I ye kɔkɛ ni wula tɛnɛn wolofalen ni wula i ye kɔkɛ ni wula. Bama kɛlɛ ma jeni n'a bama kɛlɛ bama kɛlɛ sangare bari n'a bama kɛlɛ dununkan bama. Mamadu Sangare ma jeni n'a bama kɛlɛ fila bɔ sokɔnɔ a jeni n'a bama kɛlɛ dununkan sangare bari. A jɔn kɔtɔ bama kɛlɛ filamuso tɛ mɔgɔ naani ba a jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan sangare. Yɔrɔ fɔ sangare ye bamanan da la. A bakari sangare mɔgɔ jɔn n'a bama kɛlɛ nin fɔli mɔkɛ kun ma jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan ye. Ko sangare se yala le ma jeni n'a bama kɛlɛ sangare sumayila ma a jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan dusu surumuni. A jɔn n'a bama kɛlɛ bakari sangare bama kɛlɛ sangare ya n'a bama kɛlɛ dununkan ye. Sangare ya dunu fɔ ka kelen ye. Karamɔgɔ Mamadu Sangare fa ma jeni n'a bama kɛlɛ bama kɛlɛ ma a jɔn ka taa bama kɛlɛ dununkan bakari sangare. Ma mɔgɔ jɔn ka taa bama kɛlɛ bakari sangare a bama kɛlɛ ma a jeni n'a bama kɛlɛ a dununkan fɔli sangare. Kala Tambaki. Ne ko k'a bɛ juru ko k'i nɛgɛ nɛgɛ ne dɔgɔnin ne yɛrɛ bɛna dɔɔnin f'i ye. Adamaden faama ye nin su. Buguni mɔgɔ man di nin su. Ko bari sangari bari bari sangari bari sigiyɔrɔ jugu ani bari layɔrɔ jugu. N'i y'a fɛ ko sirabɔ sokɔnɔ sirabɔ sokɔnɔ kɔrɔ. Mɔtuni ka ɲinali min kɛ n'a ɲinalen sigiyɔrɔ sɔrɔla manden. Manden masakɛ ko min kɛ k'a ye solon tigɛ o de a mana sangara tigɛ k'u k'u sigi solon kɔnɔ. Fila in mɔgɔmuso de to a fɛ o mɔgɔmuso de to musokɔrɔba de ye o de bilala yen ɲɛ k'o wasolon sigiyɔrɔ yira i la fo ne de mɔgɔ sira bɔ so kɔnɔ. Sabu sokɔnɔ fɔ yɔrɔ. Ne ko kuma wali la noma wolo wali la sukalatigi wali la nela kuma wali la sɛbugu bala ni wali la awa kuma duman wali la namara diɲɛ le tante. Aja. I ni fanga ye ni waati ni sɛgɛn ni nisɔndiya. Fakana jigi i ni su. Julufamadu kun bɔ ɲɔgɔn i ni su. Halibutule kun bɔ ɲɔgɔn i ni su. Jelimadu jigi i ni su. Ndakuyate jigi i ni su. Temili kun bɔ ɲɔgɔn i ni su. Cɛkɔrɔ jate jɛɲɔgɔn Ari. Kɔtɛ biri jɛɲɔgɔn Ari. Cɛkɔrɔ kun bɔ ɲɔgɔn i ni su fa dugu tɛna to. A bɛ taa bɔ su in na. I ni tɛ fɔlɔ nka ye. I mana kɛ ŋɔnɔ kɛra n kisi wulɔ. I sigilen mana kɛ ko kunna buguni ye an kun lɔ bi su fɛnɛ nɔ fa kabako. I bɛna kɛ dibi de tɛ yen nɔ. I sangare bali. Fila ye malo la fila tɛ dɔrɔn. Mahamadu ni nalen ne nalen nɛgɛ nɛgɛ la yɛlɛ lɔ tɛ nɛgɛ nɛgɛ. Cɛ kɔgɔ ni di dɔɔni kɛ narɔ sa ka dɔɔni minɛ n'a ko ta dun man di. Mamadu ni nalen ne nalen sugu lɔ na kolonbili tɛ sugu lɔ. Cɛ kulubali ɲɛgɛn kabakolo b'ale kelen amini kuluba fɛ kɔnɔ tɛ kaba b'a la. Mahamadu ne nalen ne nalen sugu lɔ na muso suguden tɛ sugu lɔ na. I mana kɛ ko ma duman bɛ kɛ jɛnɛma duman ye k'i ko fɔ diɲɛ ye. Ko tabu kɛ wolomuso dɔ bɛ kɔnɔya tan kɛ fa a bange jɛ bari bange juli da la bolo. Bulonda bɛ kɛ ji denkɛnin kɔ n'a ka bange n'a ma kɛ dala faga den bala wolo kɛ ne gansanni. Sabakɔrɔ mana san 30 ni tan duuru balo. E tɔgɔ ma fɔ diɲɛ ko kɔnɔ i ma kɛ ko ɲɛwale muso yɛrɛ t'i fɛ den t'i bolo. I mana se gɛlɛ bɔ futa furu k'i ba sɔrɔ bɔ futa fu wolokun tɛ. Namara y'i fama ye nin waati ni tɛ ni su. Namara jɛlen mɛ namara fama. Ko gɛlɛn t'a rɔ. E tɛ nin ko kan ye dɛ. Umaru na mi wolo ye. Daya kelen kun ka y'i la yan daya kelen bɛɛ bɛ tigɛ i kɔ. Bɛɛ y'a fɔ o ye tiɲɛ. Bakari sen tɛ mɔnɛ bɔla mɔgɔ rɔ sinon ni sen tun bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ rɔ Ala k'a naani di nɔnsi ma a tɛ maga taga kɛ wa a tɛ sigi a tɛ kabila foli kɛ a tɛ kura foli kɛ. Namara Ala ka duɲɛ sɛmɛ barika de la sinon ala bɛ numukɛ ta cɛ bɛ kɔngɔ sani saba kɔrɔ sani ka saba kɔrɔ cɛ fɔgɔ Ala ka jɛ sen na ka jɛ ɲɛ la mɛ kɔngɔtigi tigi tira mɛ kɔngɔtigi tira de. Bakari yan i bɛ Ala tanu ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka barika bila i ba ye den kɔni se i ba den kɔni dɛsɛ i ba den bila i ɲɔgɔn ɲɛ i ba den dɛsɛ i ɲɔgɔn yɔrɔ i ba ni boli ka wuli ni k'i ɲɔgɔn n'i da Ala fo i kɛ Ala tanu i k'i ba barika bila mɛ n'a taara k'i to kana i gbɛlɛ Ala minɛ t'i ba ma ɲininka a ma sɛbɛ de kɛ barika bila i ba ye si ko tɛ n'i y'a ba kelen sɔrɔ e ko nabila numu ta san 950 dɔ b'a fɔ k'a fari kɔ i si mana dɔ ko ni mɔgɔ ta su 40 tile 40 i bɛ sa tɔgɔ de ko a ka jan ka tɛmɛ jamu kan mɔgɔ ni fadenkɛ jɛra lamɛ la mɔgɔ ni fadenkɛ dara tɔgɔ la cɛ tɔgɔ ka dɔgɔ kojugu fama ye kelen pe. A barika Jeli Umaru, a barika Dirisiya Sidibe Bamala Diri, a barika Bayadi Madu Sangare, i da Ala k'i da yɔrɔ suma. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma arajo Arc-en-Ciel kanuba fɛn fɛn ni olu bɛ yen waati in na an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ n'i ye laadalako ye i n'a fɔ kɔrɔlen ko a bɛ kɛ cogo min na donsobaw ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ ko ka to sɔn ka na donsow lakulonkɛ ka somaw lakulonkɛ ni ka domaw lakulonkɛ donsonkɔni yɛrɛ fana kanubaw ka olu lakulonkɛ ka jinatigiw ni ka olu bɔ ɲɛnafin na k'a fɔ nin ye o waati selen Aba Jakite musow ka Aba ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Kɔkɛncinin Ayidara ale ma Prince le Saoudien Yaya Samakɛ Sanakurunin Yaya réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen tonton Bekayi Kɔnɛ réseau Mamelon ɲɛmaaba ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Elhaji de ko don k'a k'a fɔ nɛgɛ karafe ni kuma galama bi wulada in na o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama i n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ kɛ yan ni ka aw baro ni ka aw lanisɔndiya k'a k'a fɔ nin ye jɛmukan a dabɔlen ye tuguni bamananw ko ten ko a dabɔra man jugu fɔ a dabɔra tuguni k'a k'a fɔ bi ye sibiri ye juillet kalo tile 27 san 2024 o kun kan an bɛ foli d'an ka donsobaw ma ka somaw fo ka domaw fo ka jinɛtigiw fo ka wayinbaw fo Kɔkɛncinin Ayidara n'an y'an ka donsobaw sɔrɔ ni ka olu fo bi an bɛ an karamɔgɔ ɲumanw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo karamɔgɔ ɲuman fara karamɔgɔ jugu kan foli kɛrɛnkɛrɛnnen y'u bɛɛ lajɛlen ta ye k'a f'u ye ko ni ko k'u dansɔgɔ k'a k'a fɔ nin ye jɛmukan ale dabɔlen ye bi wulada in na tuguni kɔ ni ka aw bɔ ɲɛnafin na aw ni ko aw dansɔgɔ. A yiri min jatigi bolo a jatigi a fura tɛ ko ne ma dɔgɔ i fura tɛ. Nin ye Bamala Dirisa ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba soma den n'a ba jinɛtigiw wayinbaw ne k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na Ala ma hinɛna Madu Sangare Baya de Pinipini ale ka kalanden kɔnɔ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ nin ye ale ka nɔrɔbilaba ye bi a ye min kɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka Buguni funankɛnin fitinin dɔ la n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ yen Burulayi Jakite ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Buguni Burulayi ale min sɔnna ni ka disi gosi ni Buguni ye kɔkɛncinin daminɛ k'a daminɛ Kɔnɔwari ka taa se farafinna jamana caman ma farafinna tilebin fɛ bolo in ale fɛ yan fo ka na se ba Maliba ale ma yan nkɔnifɔw fara donso jeliw a bɛ maa minnu yɛrɛ fana mago ɲɛ bɛɛ lajɛlen ko ko Buguni Burulayi Kɔdugu Maruba k'a dɔn k'a fɔ ale ka kalanden laban don. Kɔkɛncinin Ayidara ne delila k'a f'i ye n ko lɔnni denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la n'i ye min kalan ni k'a ɲɛdɔn ni ka i cɛsiri a fɛ Kɔkɛncinin Ayidara i bɛ wele o de la o de y'i kɛci ye funankɛnin min ye lɔnni kalan ni k'a ɲɛdɔn ni karamɔgɔkɛ ma dogo a la kɔni nin kɛra Ala ma hinɛna Kɔdugu Maruba ale ka ntonsɔn senfɛ kɔni a don cɛw bɔra yɔrɔ caman Buguni ni Wasolon Kɔkɛncinin Ayidara ka taa se yɔrɔ caman wɛrɛw ma dansɔgɔ. Soma wololen soma la fa ye Burulayi ni su. Dansɔgɔ. Kɔnɔ kana tamaki da. Sɛbɛnni kɔnɔ sa kun ni su. A fɔ a kun. Bari ne k'i fo la lolon k'i fo la ni wula mɔgɔ kelen teri ma yala sɛbɛnni kɔnɔ sa kun ni su. Kɔkɛjini Ayidara nin ye ne selen ye Koniba dɔgɔkɛ ma bi wulada in na. Kɔdugukaw ka jafɛn siraba kelen komajuguba tigi kɔni jafɛrɛnba tigi ni turabu tigi min sɔnna k'i disi gosi ni buguni ye kɔni ka sɔn a ka kɛwale yɛrɛ fana ma ka sɔn a ka baara yɛrɛ fana ma ka kɛ jigi dɔ ye bunadamadenw ma n'a ka kuma man ca o Burulayi Jakite an b'a karamɔgɔkɛ dɔ fo kɛnɛ in kan yan bi kamalen sinɛ kɔnɛ Dawuda Yatara kun fɔ ɲɔgɔn kɔnɛ Kɔdugukaw ka Sumala Jakite o kun fɔ ɲɔgɔn kɔnɛ ni an sela ale ma bi kɔni bamananci fila ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ k'a Jakite sabasi kow bɛ bolo jumɛn ma ni waati na Bamakɔkaw fɛ nin ye jɛmukan daminɛlen ye. Kɔkɛjini Ayidara ni wulila bi wulada in na n bɛ munumunu salow dabɔ n bɛ jigiw yɔrɔ ɲini jigi tabaw kɔni n bɛ setigiw yɔrɔ ɲini setigiw ye jɔnniw ye Kɔkɛjini Ayidara nafolotigi tɛ namara fama ka setigi yɛrɛ e bɛ setigi dɔn a lɔnni tigi kɔni n bɛ masaw yɔrɔ ɲini masakɛ tɛ nafolotigi ye masakɛ tɛ jamana ɲɛmaa ye Bakari Sangare namara fama bolo Kɔkɛjini Ayidara ne bɛ lɔnni masaw de yɔrɔ ɲini bi wulada in na ni ka olu baro ni ka u lanisɔndiya k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan k'u dan faga da jɛmukan tɔgɔ ye dankun kɛnɛ ye. Dalilu duman tigi kɔnɛ soma wololen soma la kabako Ne kana juru fɔ a yɔrɔ caman nɔ a minɛ ma ko ni ko finya ye fadenya waati ni kabaya ye sigi ka tɔgɔ to ni ma so saya mana kɛ somaden donna fa b'i bolo teri ma ka numan denkɛ la fi lale o tɛ soma de fa kabaya siga t'o la Burulayi maa bɛ kɔɲɔ de yi ko finya Ka dundala furaba ka denkɛ wele faju ni dugu ma ten kun tɛ diya n ye maa dundala furaba denkɛ faju ni dugu ɲɛ ma sɛbɛnni kɔrɔ baro yɔrɔ don ka baladugu Dirisa wele kɔni Burulayi saya mana kɛ mɔgɔ t'o la saya mana kɛ mɔgɔ t'o la o sɛbɛn kun tɛ yiri o ma. Ngojini na ne bonya la Dirisa ka bonya la ka waati kelen ni ne kɔnɔ nɔ ma bala dugu bɔ denkɛ sedu denkɛ a bɛ denkɛ sedu wale wale kɛ mɔ sama bolo kiri minɛ la denkɛ sedu tɛrɛ soma de fa bala dugu siga t'o la sɔgɔlɔ ɲuman lale fɛnɛ bɛ polisi fɛnɛ ma fa ka ban ka ne wele o tiɲɛ Burulayi Fodé Kunsi kɛra janto ye Laginɛkaw fɛ yen kɔni a bɛ bugudani na bajɛ wele safinɛ na bajɛ bajɛ ye soma de fa bugudani na Cɛ ni kɛra yiri b'a de fa man ni bɛ kɛ mɛnɛ mɛnɛ de fa gɛlɛya dugu ma yiri b'a fɛ kolon tɛ mɛnɛ mɛnɛ la Burulayi Yesu siga t'o la Burulayi dansɔgɔ n'a sina ni cɛ n'a sina ni cɛ ni cɛ Kɔdugukaw ka den kelen ta suba ɲagba bibi magoya jiri bi tilegan in na a kɛtɔ ɲini bi wulada in na an b'a fo ko ne ko k'a ni ko n'an ye munumunu salow daminɛ bi an bɛ taa nansara la an b'a daminɛ faransikaw fɛ yen jigi tabaw ni dɛmɛ dɛmɛkɛbaw an b'u fo Kɔkɛjini Ayidara ne m'a fɔ ye n ko Ala ni donsow barika Ala ni somaw yɛrɛ fana barika Jɛmukan in sinsinnen bɛ kɔkanmɔgɔw bolo kosɛbɛ. Fasokɔnɔmaw jɔyɔrɔ ka bon a la dɛ, mais kɔkanmɔgɔw yɛrɛ fana y'a kanu ni min kɛ, o diyara Bakari Sangare namara faama ye kɔnɛ. A bɛ hakili se funankɛnin bɔnɛ ye bali dɔ ma. Wasolonbugula dugulen den Masa Musa Sumaworo ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Madu Sangare kanu b'a kɔnɔ. An b'a fɔ ko ne ko k'a ni ko ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ da. Yakuba Berete bɛ yen prince kɔnɔ. Muso yɔrɔ muso mansa bɛ yen, muso yɔrɔ tinkalanba. Fatumata Sidibe Faransi Fatimi kɔnɔ. An b'a fana fo k'a ni ko. Bamunden bamanan bɛ yen Bakari Jara Evry 91. Saya mana kɛ soma denmisɛn to la k'i kari waari saya ka soma to fa ɲɛna lafiyabugu fili fɛn denkɛ t'i la satigi ni tɔgɔ ma saya mɛlɛkɛ tɛ don la Yesu tɛnɛ balo burula Yesu awa k'i tɛ kelen ye burula tɛ kelen ye awa kojugu balo la wa ji fɛ ko dɔ kɛ ye balimakɛ kuma tɛ nin fan bɛ yɛlɛma Mahamadu Dagolo kow bɛ di wele M24 Kulubali Amerika nafolo la fa badugu Useni Sangare kanubaaba ye an b'a fɔ ko ne ko k'a ni ko kɔrɔ wari k'a fɔ ne kɔnɔ ma Maliki denkɛ fa Dirisa Buguni saya sira kabaya u ye lalɛ dɛ Bugunikaw ka Bubakari Samake ka waati wari ne kɔnɔ ma ko ne ko kɛ sanse somɔri Sibiri Samake den ni Minata Kulubali den o ya wele kalanden wele kan ka jogo jumɛn na kalanden fana wele a bɛ jogo jumɛn denkɛ sini wele dɛ Irekushe Bayo Italikaw Yesu tɛ balo burula Yesu mɔgɔ k'i tɛ kelen ye ma k'i tɛ kelen ye fila kamalen tɛ kelen ye Mariala baturi yeli kanuni sofɛ bi kasi la daga kɔnɔ bi kasi la burula Yesu N ka boli Tarawele bɛ Faransikaw fɛ yen mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ man ca Tarawele lagare kɔni kɔntɔrɔnba tigi kɔni dana jutɛ ni danabirisa tigi kɔni ne Bugunikaw ka funankɛnin duman burula ye kɛlɛ ye kotigi di a kotigi ye koma kotigi babaden ye kotigi la a kotigi ye koma kotigi ye madɔgɔkɛ kɛlɛ ye kotigi di a kotigi ye koma kotigi ye sɔgɔmajan kɛlɛ kotigi di a kotigi ye koma kotigi ye i kɔrɔkɛ ma kɛlɛ ye kotigi di a kɔnɔma dɔgɔkɛ kɛlɛ ye kotigi di aa koma kotigi ye a mana se cɛ mamadu tɛ kotigi di a kɔrɔ ma ye mamadu tɛ kotigi di kɔrɔkɛ madu mamadu tɛ kotigi di a tɛ kotigi di Kɔkɛntini Ayidara saya bɛ ka ban magoɲa maaw la kelen kelen ka dɔn k'a fɔ dɔnnibaw b'a la ka taa fɛ dɔɔni dɔɔni ka sababuya kɛ ka dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen narɔ ko don Kɔkɛntini Ayidara juru tun bɛ ka fɔ dankɔrɔba min ka da la nin ye Kɔdugukaw ka Maduba ka dɔn k'a fɔ anw ka mara in kɔnɔ yan farafinna ni farajɛla bɛɛ lajɛlen ye a dɔn ka dɔn k'a fɔ farafin lɔnni ni ale kɔnɔ Alahu subahana tun ye lɔnni dɔ di ale ma lɔnni min ni a ɲɔgɔnna tun man ca kosɛbɛ Kɔkɛntini Ayidara fɔ jamana in delila ka a lakodɔn ni ka jɔnjɔn belebele di a ma ka sababuya kɛ a tun bɛ hakili wasuwasutɔw la kɛnɛyali minnu kɛ o kɔfɛ fana ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ doni min kɛ ka dɔn k'a fɔ bunadamadenw jigi kɔrɔ o Maduba o dankɔrɔba in yɛrɛ fana o ye soto an bɛ dugawu kɛ Ala ka ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen Ala k'u dayɔrɔ suma bi wulada in na Kɔdugukaw fɛ an bɛ foli di Kɔdugukaw ka dankɔrɔba ale ma Kɔdugu Mɔrɔ n'an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ ka Kɔdugu Maduba ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ k'a fɔ ye bi Bubakari bɛ yen ko ne ko k'a ni ko ka foli ta k'a di kanuba ni ladiyabaw fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ Banikɔnɔ kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ Burulayi Jakite yɛrɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankɔrɔba in a ye namara fama bonya kosɛbɛ Kɔkɛntini Ayidara an bɛ to Jakitelakaw ka bonda la kosɛbɛ an bɛ taa turu cɛ Masabilakaw fɛ yen kunsi belebeleba min n'a kɛra ye o kunsi in kɛnɛ kan Kalaka Saka Balo Cɛdugukaw ka jurufɔ kɔnɔ a don a ye kunsi in kɛ donsokɔrɔba mɔgɔ naani Kɔkɛntini Ayidara olu de kunsi de tun bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a don Kalaka Saka Balo a ye min fɔ cɛjuru la ka Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na a don donsow y'a donso ko kɛ kosɛbɛ kunsi in kɛra kunsi kɔrɔma na kɔni an bɛ don Masabilakaw fɛ yen bi k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ Dantakɔrɔ donsoba karamɔgɔ Solo an b'a fo yan ni ka Masabila donsoba sɔrɔ k'a fo yan bi k'a ni ko k'a dansɔgɔ donsodenw fɛn fɛn bɛ ninnu kɔnɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ne ka donsokɛ bɛ Masabilakaw fɛ yen. Fulankɛnin fitinin min ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn kɔnɛ Foroko Jakite kɔnɛ Masabilakaw ka Foroko ko ne ko k'a ni ko a barika donso sogow caman na Bakari Sangare namara fa kɔkɛ Ncinin Hayidara waleɲumandɔnbaliya man di Lasini Jalo bɛ Ɲɛbalakaw fɛ donsokɛ ni turabu masa Lasini Jalo kɔnɛ Tiɲɛtigi bi wulada in na Ɲɛbalakaw fɛ yen k'a ni ko a don a taara ni sogobɔrɔ 2 ye a barika y'a don n'a fɛ ko la namara faama ye donsokɛ de bɛ deli donso sogo la ba kɛlɛ na mugutigi fɛ an bɛ taa garalokaw fɛ yen garalokaw ka Nuhu Bagayogo Nuhun kɔnɛ Nuhun Kɔnɛ bɛ yen Maraka Musa bɛ yen Musa Jalo kɔkɛ Ncinin Hayidara nin bɛɛ lajɛlen ye kisɛ kelen filew ye sɛgɛla jelimaw kɔnɛ minnu ka kisɛ tɛ fili u kunfɛ donsow bɛ min nafaga sini donso ni nafaga sinikɛnɛ donso kɔnɛgɛba tigilamaw bɛ min bi wulada ne ni mankan mɛn ɲankɔrɔnkin tigiw sogo faga fura tigilamaw bɛ min jɔgɔ duman tigiw bɛ min sogo ɲamalankari bɛ jɔnniw fɛ bi wulada in aa kabako kara nabila Ala m'i kɛ jamatigi ye dɔ bɛ dusu la. Ko tɛ di ala bɛɛ la muso bɛ ne sa kɛ bɛ ne furu kɛ den wolomuso bɛ tɛ donso ni mankɛ na numu ŋɔnɔ ni wula ni su a numu ŋɔnɔ dun bɛ di baro dɔn ne tɛ dun bɛ tɛ kiri dɔn ne ala ala n'a mɔgɔninfin la ala nɔ tɛ bɛɛ la kɛɲɛ ni namula minɛ lɔ ka muso du kɛ ko na ne bolo ma wolo kɛ denya ni kojugu ye numu ŋɔnɔ ni wula. Ko mɔjɔ ɲininka ba mɔjɔ ya numu ŋɔnɔ a dun bɛ di baro dɔn ne tɛ dun bɛ tɛ kiri dɔn ne wuli k'i bila cɛ bara dɔ k'i yongo dɔn ne. Dansɔgɔ. Neniya dunu nka garalo ye. Ala ka saga ba cɛbakɔrɔ fari lankolon tɛ dimi la o kɛ man di an m'a fɔ ye ko musonin kɔnɔrɔ kuru ma k'o tɛ donsokɛ bange o tɛ tɔgɔtigi yɛrɛ fana bange e cɛ ko kelen ko tan i ka masaya dan o waati Cɛ bɛ n yɔrɔ caman na dɛ i wale sun na ba wale wale rɔ ba wale wale janjo di ale la numu ne o kɛwa janjo la kurukun nala kurukun janjo di ale numu ŋɔnɛ la diɲɛ baro yɔrɔ la yan dɔrɔn tɛ dɛ numu ŋɔnɛ numu ŋɔnɛ maa nufu mana don wula fantan ni wula bantan kɔnɔ i kɛlɛli fara ye kɔni t'i la donso dɔ bɛ jalan sɔrɔ ko tɛ kɛnɛkaraba la kɛnɛkaraba donso dɔ bɛ wele numu ŋɔnɛ. Kɔkɛ Ncinin Ayidara dalematigi tɛ taa donso bɛɛ la. Kɔkɛ Ncinin Ayidara wa binjalan jeni in tɛ diya donso bɛɛ la. Sigidan kɛlɛ donso. Maliwule ni kɛlɛ donsow bɛ. ka jiba min kɔnɔ waranikala kɛlɛ donsow bɛ min kelen tɛ kɛlɛ min na o kɛlɛ fɛnɛ bolo le bɛɛ ni naga bɛɛ la kɔnɔ nka numu kɔnɛ komo julagbe ni komo dabara kɛ fulakɛrɛ sokɛ kɛrɛkɛntan a jurɔ kurulen ko fini kan kan tora kɛlɛ donsow bɛ min bɔ ale ka sigi yɔrɔ den minnu ma bugu ne a jɔn bɔ kan dɛ ni yɔrɔ nin fɔra a bɛ hakili se donsokɛ dɔ ma makɔnɔkaw ka sama faga adama kɔnɔ makɔnɔ donso b'a kɔnɔ maa la kɔkile sedu tɛ so tuguni ye de numu kɔnɛ nafɔ sangare tɛ ye tuguni nka sogo sa yirilen b'i wele kɔrɔma ni ɲamile ninnu bɛɛ tunu namani dɛ numu kɔnɛ lasinɛ kɔnɛ ninnu bɛɛ mana kɔrɔ jani ko bɛ lɔgɔ b'i la numu kɔnɛ mɔgɔ mana kɔrɔ senna ko bɛ lɔgɔ b'i la faransi bɛnkalijan bɛ tɛ dɛ i mana min minɛ sunɔgɔ b'a rɔ kunu man di bolo la yɔrɔ ne bɛ hakili jigin donsokɛ dɔ la kɔnɛkaw ka moribo simakan mɛri moribo jan an b'a fɔ ko ne ko k'a ne ko ko k'a simakan maraka donso kɔnɛ kɔkɛ jinɛ i dara donsokɛ teliman dɔ dɛ nka kɔrɔ ka na man an b'a denkɛ fo ni jɔn donna ka nɔ kɔnɛ sangaranga lafiya simakan kɔni papu kɔni donso numu soldat de feu miirila minnu na tɛ miiri tɛ diɲɛ ba kɔkɛ jinɛ i dara e lɛw kala don Ma- donsanw yɛrɛ fana kala don diɲɛ da teli wɔɔrɔ kɔnɔ sɛgɛfinw kala don wolonfila dugu fara tɛ masa min na masa min tɛ kuma la tɛ yiri kɛ n na nka masa nkɔla dugu na ko ma kɛ fɔlɔ man di dɛ numu adama fotigi jara e ka foli bɛ yan umaru nɛgɛba tarawele ka foli bɛ yan a b'i wula dɛ numu kɔnɛ donso mana bɔ dɛ baasi jakite masabila bɛ masabilakurakaw fɛ yen daramani wule bɛ masabila numu kɔnɛ nɛrɛkɔrɔ madu bɛ min ko si la numu kɔnɛ kɔmɔjɔ ni bamɔɲɔ segu den dankɔrɔbaw fana ye soto kabako karamɔgɔ juru k'a fɔ ne ma lon kelen a ko kalan ne sɛ ka n ko namu i mana kɛ jamana tɔgɔma la k'i k'i baro ɲɔgɔn wolo ma k'i kuma ɲɔgɔn wolo ma ɛ ko ne fɔ n ko na m'i wele ne ni wele kuru kunbɛn ni ba kunbɛn na borojo ka adamaden bɛ masabilakura k'i wele ba wele bɛ ne o la dɛ numu kɔnɛ donsokɛ min ma tulonkɛ o ye jinɛ donsoya tulonkɛ t'ale i yɛrɛ n'a ma diya ni jɔn dun ka nɔ san kelen n b'i wele dɔɔni ko t'i bila ni yɔrɔ nɔ numu kɔnɛ an bɛ taa Alizeri kaw bi wulada in na Ba Mariko a barika ko ne ko k'a ni a jaabi tɔ la numu kɔnɛ a n'a ma diya minnu na. o tɛ kɛlɛ ni majale minnu na o tɛ kɛlɛ Gajale tɔ i la a ma diya minnu na i tɛ kelen ye. Ee gajale tɔ i la a n'a ma diya minnu na o tɛ kelen ye. A jala tɔ i la numu kɔnɛ a n'a ma diya minnu na o tɛ kelen ye. Ka jale jɔli la jɔrɔya jale jɔli la jɔli ye donsoya la donsoya man di bɛɛ la dɛ muso dɔ jala tigi la a furu man di bɛɛ la e numu ne ni wula la a n'a ma diya minnu na. A jala jɔli la a n'a ma diya minnu na. Ka jale jɔli la numu a n'a ma diya minnu na i jeliya dɔ de ma. A jala jɔli la a n'a ma diya minnu na jɛ kelen. A jala jɔli la numu a n'a ma diya minnu na. A jala jɔli la a n'a ma diya minnu na o tɛ kelen ye. Ayi ma dun na. Mugutigi ya dun na. Aw ya dun na. Dɔnkɛla ya dun nɛgɛ karafe nin fɔra mande ka kan gɛrɛgɛrɛ ale la sisan ka dɔn k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɛɛ baro ka bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ yɛrɛ Ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana nin yɔrɔ fana fɔ i ɲɛna ka sababuya kɛ donsoya kɔrɔma nin ye fɛn min ye ka fɔ a da sera caman ma a ka fɔlisen ale fɛ ni kɔsi belebeleba in kɛnɛ kan. Kɔkɛncinin Ayidara, bi wulada in na, an ka donsokɔrɔba minnu ye so to, an bɛ tasibila kɛ ka se u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini daba masa fɛ, Ala ka tiɲɛ suma u kɔrɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen, an bɛ kunnafoni di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka dankɔrɔba min tun bɛ an bolo kɔrɔ yan, an ka waju kɔnɔba min tun bɛ an bolo yan, ni o ye Baya den Madu Sangare Penepene, ni Ala ye a miniji dɔgɔya, ka dɔn k'a fɔ juin kalo tile 30 tɛmɛnen, uti kalo tile 8, o bɛ bɛn a ka tile 40 sarakabɔw ma Bamakɔkaw fɛ a ka denbaya la. O kun kan, Mali donsokɔnifɔw y'a ɲini k'a fɔ Madu Sangare ale yɛrɛ ka hakilinan tɛ nkɔni ka fɔ, nka olu ye a laɲini jɛɲɔgɔn sira min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, a tun bɛ kunko kɛ minnu kɛ, i ka dɔn k'a fɔ ka jɛ ni ka tasibila belebeleba k'o labɛn, ni o bɛ bɛn uti kalo tile 9 ma, saraka bɔdon dugusɛjɛ. I ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen welelen don, k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jikɔrɔni balontan terrain ba ale la, Madu Sangare ale ka denbaya kɛrɛfɛ ye. Donsoden n'a ba welelen don, somaden n'a ba, jinɛtigiw, ka taa se donsonkɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. A ɲininen don, ka dɔn k'a fɔ an ka laada tigilama fɛn fɛn ni olu bɛ yen, k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka taa nin tasibila belebeleba in, fɔli belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen, Jikɔrɔni balontan terrain ba ale kan, Madu Sangare ale ka denbaya kɛrɛfɛ ye. Aw ni ko aw dansɔgɔ halisa ni Kalaka Saka Balo ale bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ gansan f'i m'o ɲɛɲini dabula ye watɔrɔ ka ya abula ye kisa ɲɛɲini dɛ tarabukala nin ka bɛɛ ɲɛɲini na ali kɔmɔko nin ka bɛɛ ɲɛɲini na ne dɔrɔn dunu k'i y'a ɲɛɲini na. Kɔkɛncinin Ayidara. Tubabu siya kan k'i sa ɲɛɲini. A ɲɛɲinibaliya ani a dusumaɲɔ yɛrɛ fana kunbaliya, o bɛ ka mɔgɔ caman sɛgɛn bi baara ninnu kɔnɔ kɔnɔ. I tɛ kɛ donso duman ye n'i m'a ɲɛɲini, i tɛ kɛ soma dumanba ye n'i m'a ɲɛɲini, wa Kɔkɛncinin Ayidara, i tɛ kɛ donsonkɔni jɛmukɛbaa dumanba ye n'i m'a ɲɛɲini. Yɔrɔ kɔni fɔ jugu ni ka ɲa. A ma deli ka fɔ ye ko minnu y'a kalan ni minnu m'a kalan, olu tɛ kelen ye. Minnu y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn, bi wulada in na, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ye olu ta ye kɔnɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ tɛ gansan n'i m'a ɲɛɲini. E m'a ye farafinna den minnu bɛ farafinna kɔfɛ, Kɔkɛncinin Ayidara, olu de wulila ni k'a ɲɛɲini kɔnɔ. Dɔw taara sanfɛ, dɔw yɛrɛ fana taara duguma. Kɔkɛncinin Ayidara, minnu taara duguma ne, marasa dɔncɛw don, janjo dɔncɛw don. Ka tila o bɛɛ kan, u selenkɔrɔ ko ye, olu ma sɔn ka ɲinɛ u yɛrɛkun kɔ. Olu de sɔnna farafinna la, olu de sɔnna ka miiri ko fɛn dɔ fana bɛ anw fɛ faso Maliba in kɔnɔ yan, ka da o la ko min ye olu ka taabolo kɔrɔma ye, n'o ye manden dɔnni ye. Kɔkɛncinin Ayidara, n'u ɲɛ gara dɔrɔn, u hakili bɛ jigin faso la. N'u nisɔndiyara fana, u hakili bɛ jigin faso la. Kɔkɛncinin Ayidara, mɔgɔ bɛ sababu ɲini na, olu bɛ sababu ɲini na. Minnu y'a ɲɛɲini o, minnu ma y'a kalan o, minnu m'a kalan o, minnu yɛrɛ fana m'a ɲɛɲini o, Kɔkɛncinin Ayidara, u bɛ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na. Kɔnɔnafili. O kama, namara faama, ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ka baro la, n'aw ma ɲa dɔnni ko in kɔ, a ye lɔnni ninnu ɲɛɲini, a k'aw sigi dɔnni ninnu kunna bani. Walahi, waati dɔw la, a tunkaranke in dɔw b'i wele, u bɛ kan dɔw sɔrɔ ni k'a f'i ye. Kɔkɛncinin Ayidara, i sigilen fɔ ji bɛ ci i ɲɛ kan, hinɛw bɛ na dusukun na kɔnɛ. N'i y'u tagacogo jateminɛ, ka taa nafolo yɛrɛ fana ɲinicogo jateminɛ, sɛgɛlafiɲɛbɔta dɔw ye, Kɔkɛncinin Ayidara, hɛrɛ yɛrɛ fana t'a dɔw ye. Wa don o don, a dɔw bɛ saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ. Ee Ala! N'olu sera ka dɔrɔmɛ kelen ni dɔrɔmɛ fila minnu fara ɲɔgɔn kan k'u to yen k'u hakili jigin faso la, o bɛ wuli ka réseaux sociaux kɔnɔnaw munumunuw daminɛ. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, aa, o mana na bɛn dɔw fana ma, Kɔkɛ Ncinin Hayidara, olu de b'u ka nafolow lacɛn, makow ti dilan wa, u yɛrɛ fana dɔw ti wele k'u sɔrɔ telefɔni na. Kuma in yɛrɛ fana lankalili fana, maloya yɛrɛ fana bi kɛ o tunkaranke ninnu dɔw fana ala fa. Dɔw b'a f'i ye k'an ka karisa, k'a karisa to a to sutura la, k'e b'i sɔrɔ ko Ala tun y'a garijɛgɛ min don ne kun dɛ, k'o de ye ne. A dɔw bɛ se ka san 2, san 4, maɲumako baaranin minnu bɛ kɛ ka maɲumako warinin minnu sɔrɔ, Kɔkɛ Ncinin Hayidara, o bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka na farafinna yan. Dɔw t'a bila ka taa so dɛ, u t'a bila ka di balima ma, u t'a bila ka di diɲɛ mɔgɔ si ma, u b'a bila de ni k'a di dɔnnibaa ninnu ma, ko walasa ko dɔ ka se ka fara olu ka kow kan. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, n'o taara kɛ kow yɛrɛ fana ɲagami sababu ye dɔn. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, n'i ye san 1, san 2 k'u la, kow tɛ ka bɔ u nɔ na dɔn, i b'a ye o bɛ sin tɛ ka tigɛ fanden kɔrɔ ma ka sɔrɔ ma tiɲɛtigiw bɛ yen. Ee Ala, muso ya furukɛ bado nin ka bɛɛ ɲɛɲini na. Ee Ala, an bɛ jalen di ɲa. Yakuba Mariko, diɲɛ ye kabako ye. Awa na jatigi bɛlɛn ki ɲa ɲɛɲini. Yakuba Mariko Dibi, n ko diɲɛ ye kabako ye. Kɔlɔ min kɔnɔ ki ɲa ɲɛɲini. Wa diɲɛ ye kalanso ye, diɲɛ man kɛnɛ tuguni. Sɔfɛri tɛ se mobili boli la f'i mana ɲɛɲini na. Farafinna lɔnni tun tɛ nin dɔn fɔlɔ. A dubabu saka ki ɲa. Bɛɛ tun t'a fɔ fɔlɔ k'i ye dɔnnibaa ye, bɛɛ lajɛlen tun t'i yɛrɛ yira fɔlɔ k'i ye dɔnnibaa. Ki ɲa ɲɛɲini na. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, dɔnnibaa ka fugula tun bɛ kan kuma, a kana duloki tun bɛ kuma, Ɲa ɲɛɲini. a tɔgɔmasen tun bɛ kuma, a kumakɛcogo yɛrɛ fana tun bɛ fɛn dɔ fana yira kɔnɔ. Nin ki ɲa ɲɛɲini maro. Nka nin si jateminɛ tɛ lɔnni na bilen. Donso maro ki ɲa ɲɛɲini. Ee, kabako. Togoya ki ya dusu bulen ki ɲa ɲɛɲini. Minnu bɛ k'o miiri Ala ma Togoya ka ya si den ki ɲa ɲɛɲini. ka dɔn k'u dɔgɔninw n'u kɔrɔw an'u den minnu bɛ jamana kɔ kan ye, Juruba kɔnɔ ka ɲɛ. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, k'u b'a la ni ka fɛn dɔ ɲini, ko n'i y'u kɛtɔ ye ko ka wele kɛ faso la yan, Ki ɲa ɲɛɲini. Kɔkɛ Ncinin Hayidara, ee, k'a gbannen b'u da la. Walahala, olu b'u sɛbɛ kɛ olu ka baaraw de. Kunyalakɛ donso musa ki ɲa. A wari nin bɛ bi ɲa, nka a tɛ sini ɲa. Kalaka donso dama ki ɲa. N'a fɔra ko halala nafolo, tunkaranke ka nafolo ye halala nafolo yɛrɛ yɛrɛ de ye. Ba tɔgɔ ma fɔ ki ɲɔ ɲɛɲini. Ala k'an sɔn sababu ɲuman, Ala k'an sɔn hakili ɲuman na. Daju ni An ma fɛ yen ko namara faama ka kuma ninnu tɛ kun lɔnnibaa kolon na. Kɛlɛfa la sogoden faga ni ka N'o tɛ, ɲɛ. dɔnnibaa minnu ye dɔnnibaa sɛbɛnnamaw ye, n'u b'a la ni ka bunadamadenw mago tila jamana in kɔ kan, i b'a ye nin kuma ninnu t'olu tɔɔrɔ o. Dutɛla jɛfɛ ni a dɔn ki ɲa ɲɛɲini. E ma ye, masa Musa, muso tɛ se ka minɛ ka di cɛ ma tuguni, cɛ yɛrɛ fana tɛ se ka minɛ ka di muso ma tuguni. Bawolo daga tɛlɛ gosi kɔnɔ la. Sababu ɲuman yɛrɛ fana tɛ k'a sɔrɔ tuguni. Ee, kabako. Balama dun ki ɲa ɲɛɲini la. Balakɛlɛ ma diya. A mana fɔ cogo o cogo ko barika bɛ ka bɔ kow la, Kɔkɛ Ncinin Hayidara, ko bɛɛ ko tɛ, dalu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka jɛ ka tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ. O kama, namara faama, n b'a fɔ n ka barosenw fɛ caman, a y'a fɔ dɔnnibaa denmisɛnninw ye minnu sɔnna k'a fɔ ko olu ye dɔnnibaa ye, minnu ko k'u y'a kalannen k'a ɲɛdɔn, a kana saliya daliluw baaraliw lɔ. Caman ta ye saliyaw ye, caman ta tɛ ban ye dɛ, wa caman yɛrɛ fana ta ye nata kojugu ye. E ko maa ka ba san k'i ka baara min kɛ, ba wari mana ci e ma, e bɛ ka miiri fɛn wɛrɛ la n'o tigi ta tɛ kelen ye. Ni mago tɛ e n'a tun tɛ ɲɔgɔn ye o. Ne tɛmɛtɔ tun don, namara faama tɛmɛtɔ tun don. Ni n donna dɔnnibaa kolon min gasi la, n y'a dabɔ a kama, nka ni n donna dɔnnibaa ɲuman min gasi la, o kɛ hakɛ to ɲini, n bɛ hakɛ to ɲini k'o tigi fɛ. Minnu y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn, a y'a fɔ a ye, a kolon minnu bɛ yen, a y'a f'u ye k'u ka sabali, u ka maaw ka baaraw ta sɛbɛ la kɔnɔ. An tɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ makun ye ten koyi. Ne tɛmɛtɔ tun don. Donsow bi fo, minnu ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn, minnu sɔnna ka donsoya kalan i ka dɔn k'a fɔ a kɔrɔman na, ne bɛ n'o donso denmisɛnw de, n'o fɔra u bɛ hakili jigin Bugunikɛ Kamaru Nɛgɛba Tarawele la, ɲinɛ denkɛ kɔni, Mali faga donso ni wara faga donso, Dagwɛtura faga donso, minankɛw kala ni lɛjuguw kala kɔni. Ee Ala tɔgɔ na binkoronto, foli ni tanto ni wale. waleɲuman dɔn o bɛ di kanuba ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin tun ye Kalaka Saka Balo ale ka nɔrɔbila ye. An ka sira di Siranyɔrɔ Yɔrɔ Sidibe ale ma. Fatigi namara tɛ sɔn ma ka jalonkolon bɛ fa mango. Donsolu namara tɛ sɔn donsolonkolon fa mango. Kalanden namara man ɲi o bagankolon fa mango. Alu tarawele namara tɛ sɔn alu fa mango. Mamadu Sidibe namara tɛ sɔn ma ka jalonkolon fa mango. Namara man ɲi donsolonkolon fa mango. Mamiri balale namara tɛ sɔn ko bagankolon fa mango. Namara tɛ sɔn an fa mango. Serifu namara man ɲi n'o tɛ ngolonin faga mango. Masajan ngolonin fa. Namara man ɲi n'o tɛ minɛnkɛ in yɛrɛ fana la kulukulu mango. Kɔkɛncinin Ayidara namara yɛrɛ fana man ɲi n'o tɛ dagɛtura in yɛrɛ fana kɛlɛ mango. A ma fɔ ye ko donsoya daminɛ ye ntubanin faga ye walima wɔlɔnin faga ye wa? Olu ye sogow bɛrɛ fitinin ye, maa maa degelen b'olu fagali la, sogo kuma tɛ se ni k'i kɛɲɛ sa. Serifu n'i y'a ye kɛ e b'a la ni k'a kɛ i ti k'a taabolo foyi sɔrɔ a la. E k'a lajɛ bani, namara dɔ bɛ sɔrɔ e senkɔrɔ, o bɛ se ka kɛ namara jɔn ye? E m'a ye kalikan tɛ donso denmisɛn bɛɛ la bilen. Donso denmisɛn min bɛ se k'i kali ko n karamɔgɔkɛ denmuso sigira kulu min kan, ko ne y'a sɔrɔ ko n sigira o kan, ko ni n taara ŋmaɲan kɔnɔ ko Ala kana ŋmaɲan diya n na. Min bɛ se k'i kali ko n karamɔgɔkɛ muso sigira sigikuru min kan, ko ne y'a sɔrɔ ko n sigira o kan, ko ni n taara ŋmaɲan kɔnɔ ko kungo kana diya n na, ko ni a y'a sɔrɔ n delila ka n karamɔgɔkɛ janfa, ko ni n donna ŋmaɲan kɔnɔ ko ŋmaɲan kana diya n na. Kɔkɛncinin Ayidara, o donso denmisɛn dɔgɔyara. Cɛmɔgɔ dimi ya namara tɛ sɔn fakɔli ngolonin faga mango. Jarakɛ sumana namara man ɲi sumana ngolonin faga mango. Jadula sedule namara tɛ sɔn o baba sogonin faga. Bajanɛ namara man ɲi ka bɔ seni ngolonin faga mango. Domila Mamadu lɛ namara tɛ sɔn Mamadu sogoden faga mango. Adama lɛ namara man ɲi Adama ngolonin faga mango. Adama sɔn namara tɛ sɔn ko baba sogoden faga mango. Amadu balɛ namara tɛ sɔn o baba ngolonin faga. Ayisa Jabi lɛ namara tɛ sɔn Jabi ngolonin faga mango. Dabulabugu solo lɛ namara tɛ sɔn Solomani ngolonin faga mango. Dumuya siya ka namara tɛ sɔn Fakɔli ngolonin faga mango. N'o tɛ Cɛkɔrɔ Jakite bɛ Bamakɔkaw fɛ, Kaselakaw ka donsokɛ tana cɛnbali Sale namara man ɲi. O de la k'i kali namara faama ɲɛna ŋmaɲaki ka bɔ donso bara la ka taa ŋmaɲan kɔnɔ o dugusɛjɛ sɔgɔmada fɛ. Mamadu Dumuya namara. Ka namara faama wele telefɔni na k'i taara Buguni wa k'i bɛ Bamakɔ yan. N ko n baden, ko n bɛ Bamakɔ yan, n ko mɛ n ko n ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la fɔlɔ. Yanni ka n tila ɲɛko ni kolo la, n ko n bɛ taa Cɛkɔrɔ Jakite sɛgɛrɛ a ma kɛ yɔrɔ la. Cɛkɔrɔ donna n kan ni sogo kɛnɛ ye. Donso man ca. Karamɔgɔ namara man ɲi. A bɛ hakili se Sangare Diɲɛ Isu Sangare. A bɛ hakili se Masabilakaw ka foroko ma. A bɛ hakili se Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele ma. Ŋmaɲalakaw ka Adama Kone bɛ Ŋmaɲala. Bamakɔ donso ɲɛngoya tɛ. Worojo ka Adama bɛ Masabilakurakaw fɛ yen. Adama Jakite kɔni. A kuntamanin ti bɛrɛ ye, nka tigɛ ti da a kun na. Bamakɔ morifatigi. O y'i kali namara fama ye, miliji t'an kɔnɔ ka na donsosogo di ne ma, ne sigilen yɔrɔnin kelen kɔni basakaw fɛ yen kɔni. Ko walayi, ko kalikan b'a la, k'ale bɛ se ko k'i kali. Mara tɛ sɔn ko bɔgɔsogo. Den faga man go, an b'a ka kalan de kɛlɛbolo kɔni. Sɛlɛ mansale na mara tɛ sɔn mansa. Ni faga. Turela tuma na mara man ɲi o bagangolonin faga man go. Donsolu kala tɛ sɔn ko bagansogoden faga man go. Ɲɛnama minɛ na mara tɛ sɔn. Cɛjuru filɛ dankɔrɔba min bolo. Ni faga man go. Yɔrɔ siri bɛ siran yɔrɔ laminiden kɔnɔba. Lasa sinalen na mara tɛ sɔn basi. Donso don, bana donso, sogo faga donso don, bana donso, a bɛ donsoya dɔn ni k'a kɔrɔ dɔn fana. Morifatigi na mara man ɲi a bɛ bagangolonin faga. Barika ye yɔrɔ caman mara o fana kolonin faga man go. Cɛbɛ nɔ na mara tɛ sɔn cɛbɛ nangolonin faga man go. An bɛ foli ni tato ni waleɲuman dɔn, an b'o di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a yira u la k'a fɔ Bayadi Madu Sangare, Ala ma hinɛna ale la, k'a tile 40 saraka bɔ, olu bɛ bɛn utikalo tile 8 ma. O dugusɛjɛ n'o bɛ bɛn utikalo tile 9 ma, o na kɛ tasibila foliba ye a tɔgɔ la, Mali donsokɔnifɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. I b'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, wele bilalen don nkɔnifɔla bɛɛ lajɛlen ma, wele bilalen don donsokɔni kanubaw, donsow, somaw, jinɛtigiw, wayinbaw, u bɛɛ lajɛlen ma, k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ, i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, ni ka taa ni tasibila belebeleba in kɛ ka ɲɛsin dankɔrɔba in ale ma. Aw ni ko aw dansɔgɔ. An ka sira di Baya den ma, a ye min fɔ Bankumanakaw ka b'u ye waleɲuman dɔn fɔli. Filadugu Samuni ka sigi senfɛ, o ka ngɔni bila senfɛ Filadugukaw fɛ yen, Kasaro ee kabako Kokɛntini Ayidara b'u de taara ni nama ɲɛnama ye ka taa di Madu Sangare Baya den ma. Waleɲuman dɔn kɔnɔ in tununa, a t'i ye tuguni. Waleɲuman dɔn kɔnɔ in ye mun kɛ? Hakili jigira fɛn min na, o de ye k'ale ka don ko ka kasɛti bɔ a tɔgɔ la, Bankumanakaw ka b'u tɔgɔ la kɔnɔ, ko hali n'ale don min tɛ, ko Bankumana b'u bɛ se ni k'i tulonkɛ min na. E Ala, nin t'an ye, ni ko k'ale kɔfɛ ee diɲɛ ye kabako ye. Bakari dɔgɔnin Buba yɔrɔ dugu i ban. Dawuda dɔgɔkɛ Bagayogo Buba ni dugu i la. Bu min tun ye layidu 6 ta Madu Sangare, Bankumanakaw ka dɔnni kɔni, ɲɔgɔn nafure denkɛ kɔni, an b'a fɔ bi ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Ala ye bu min sɔn fɛn fila, k'a sɔn donsoya dɔnni na, ka tila k'a sɔn suya yɛrɛ fana dɔnni na. Sujurutigi fɛ kɛlɛ man ɲi. Mandenkaw ka tile. Baruba ni sama i la. Mandenkaw ka gbɛlɛni kunkurunin, mandenkaw ka cɛsiri cɛ kɔnɛ. Kalatigi ni wula i man kɔnɛ Buba yɔ. Ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ na. Wula mani na. Layidu 6, ale de tun y'o ta Madu Sangare. Dɔkulonna sujɛlɛ tumu nɔ. A ko n t'i janfa, I ni wula ni wa n t'i falen nkɔnifɔla wɛrɛ la. I barika nama la nama ɲɛnama. E mago mana jɔ diɲɛ fɛn o fɛn na, n b'a k'i ye. Ee kabako. Namadoro ni sama i la dɛ. Mɔgɔ man ca. Ne wale jɛbɛ na ten. Balakɔrɔ ye dugu wɔrɔ min siran. Namatoro namatoro ko nasogoluba. I man kɔni kan. Sɔgɔnafin dibi la babilen lale. Bayodi ya duro ni jɛ. Bayo buye ba ni jugu i la. Kokɛntini Ayidara, nin juruse numan in kɔrɔ bɛ yen, n bɛ munumunu salo kɛ kanubaa minnu bɛ jamana kɔnɔ. Ɲɛnama minɛ i ba ni jugu i la. Tuguni kɔ, n bɛ munumunu salo, Alasani Sumanu bɛ Faransikaw. Sujɛlɛ bana. Ne ka jelikɛ tana cɛnbali kɔnɔ. Bayo buba ni jugu i la. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ binkoronto kɔnɔ, jelikɛ lɔnkotigi kɔnɔ, masa Musa bɛ yen, Yakuba Berete Prince bɛ An yen, y'o jɛbɛ. Mumuni Kɔnɛ bɛ yen, nafolo kɔrɔtigi. Ka taa n'u bado jalen na. Fatumata Sidibe, a mun den bamanan e 80. A kan to jugu la. Ne ka Alasani Sise Ko bɛ n'aw yen, ma ko n'a fɔ diɲɛ ye. Bayodi ya furu joli ni jugu. Lamini Boli Tarawele bɛ Ano yen, jɔn. kɔntɔrɔnbatigi kɔnɔ. Filadugu Samusi. Yɔrɔ n bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen bi, I man kɔni kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la New Jersey. Sujɛlɛ bado rabu ni ju. Salifu Togola ka kalanden bɛ Yee dibi ni sɛ. Donso denmisɛnnin tigɛla telima. Awa jujala baro la ɲɛnama minɛ. Bamanan denkɛ Binkoronto. Ale ye sogo sugu bɛɛ faga kungo kɔnɔ sa. Mohamɛdi Jabate, Mohamɛdi Kadafi, Salifu Togola ka kalan kaba. Aya baro la ye. Ale na ko dɔ don ani donso tɔw cɛ. Abani jugu ya ɲɛnama. Donso sigi kurun ka kɛ samasen a fɔlɔla ale de la farafinna. Ee. Ana furukɛ ko ne ko ne ko kan. Jugu la. Burama fakɛ ko ne ko kan ko. A barika ye. Dodge Grand Caravane na version américaine. Automatique. Ko namara fama k'i kolonkolon kɔnɔ. Bamanan turu ni su. K'a t'i fɛ ko cɛw ka kɔn cɛlajɛ yɔrɔw la. A barika. Bamanan den foronto a barika. Turu ni su. N'ale tɔgɔ fɔra dɔrɔn ne bɛ su. N da gobi la n da i la. Wa o y'a ye n y'a deli Salifu Togola tɔnɔ la karamɔgɔkɛ. N b'a deli Bamanan tɔnɔ la fɔlɔ. N bɛ se baara fila la. A bɛ se donsoya la kɔli kɔli. Ale Mamadi Karafe a bɛ se baara fila la, faamaya diyara a la wa donsoya yɛrɛ fana diyara a la. Wa ala jɔn belebele. A barika Salifu Togola ka kalan a bɛ hakili sigi karamɔgɔ Papi ni Levier Salifu Togola fɛ Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ. Seydou Alifuseni Konarɛ association Jigiya Bulon secrétaire général secrétaire kow bɛ bolo jumɛn ma. Adama Tarawele bɛ yen Dugakɔrɔnin. Taa den ni baro de Dramani Dumuya dɛkɔrɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ n teri bɛ janfa bolo bi. Kɔkɛntini Hayidara hali n'a bɛ degun kɔnɔ bi. N b'a waleɲuman dɔn kɛnɛ in kan yan. Ne ka numukɛ nɛgɛtigi ye kɔnɔ. Masa Musa ne sɔnnen bɛ numu kelen min ka nɛgɛtigiya ye o y'ale de ye. A fɔra k'ale ye yarisi kelen. O de kɛra namara faama don mobili fɔlɔ fɔlɔ ye kɔni. Lakarankaw ka jɔsiba n b'a fo bi ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔgɔ. Namatroko, namatroko na sogoluba. N'i ko k'i ye donso dumanba ye n'i ma donso yɔrɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye ne t'i ka donsoya dɔn. N'i ko k'i ye somaba ye n'i ma soma yɔrɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye ne t'i ka somaya dɔn. Kɔkɛ Hayidara n'i ko k'i ye diɲɛ minɛ moriba ye n'i ma sɔn Ala dugulen tɔgɔ la namara faama t'i ka moriya kuma fɔ. I b'a hakili se Segu Samakɛ ma. Ne ka sɔgɔmada kelen morikɛ kɔnɔ. A barika o ye Ala dugulen tɔgɔ la. An bɛ taa Kabakaw fɛ yen, Kaba vie bɛ Kaba. Kaba vie bɛ Kaba. Kabakaw ka dibi kɔni. Kabakaw ka nama. Kabakaw ka kɔrɔtɛ duman tigi kɔni. Ee Kaba vie bɛ ko dɔn. Laginɛkaw fɛ yen, Numakan Dumuya bɛ yen. Koromakɛ kɔni, Fakɔli Kumani, Fakɔli Daba. Nangolon ka jinɛ bɔlen bɛ min ye. Kɔntɔrɔn jinɛ bɔlen bɛ min ye. Kɔmajugu tigi. Kɔnde tigi. Ee Nangolon ka fɔ dɔrɔn a bɛ n'a hakili sigi gingin ni jaso la. N'ale b'i bolo i ti kalon tigɛ i ti jɛnɛya kɛ i ti walifɛn namara i tɛ sonyɛli kɛ wa i tɛ kalon yɛrɛ fana. Daga min jinɛ bɔla a la a bɛ fɔ dagaw ma de ko den kelen dɛmɛna. Yala yala ya. Yala yala ya. Kaya den juru fɔ kɔnɔ. I da i k'i suma. Ko t'i la. I ye fɛn dɔ bila farafinna yan kɔnɔ ka taa k'a to. Fɛn min n'a tɛ tunu. Madu Sangare. Ee. Kɔkɛ Ncinin Hayidara denjuru ni sanbajuru ni bajuru tun bɛnnen b'a bolo kojugu hali n'a y'a sɔrɔ donsokɔni tun ni dankɔrɔba in tun ye donsokɔni juru wɔɔrɔ in minɛ i tun b'a nege minɛ barika ye min kɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnya na Buguni ko k'i ni ce Banikɔnɔ cɛ ko k'i ni ce Wasolon ko k'i ni ce ne tun ma faso falen fɛn wɛrɛ Madu Sangare a tun ye Buguni kanu kojugu a tun ye Buguni donsow kanu kojugu a tun ye Buguni dɔnnibaw kanu kojugu a tun y'a kanubaw yɛrɛ fana kanu Bugunikaw fɛ yan ee kaba Tayiru Sirima e Kulubali yala yala ya Diɲɛ walahi diɲɛ man ɲi Fa kɔni kun b'a fa kɔni daba jugu i kɛra senkolaba ye cogo cogo a tɛgɛ kɔntɔni ne ka don in sera i bɛ t'i da dugukolo finman ni jɛman I ye maga. cɛ i n'a fɔ n gɛrɛ masa Bankumaka y'a ko kaburu ni su baya den ta tɔ tora tariku masa walahala Madu Sangare kɔni ale ta tɔ tora tariku masa n'an ye fɛn min kɛcogo ye n'o n'a ta bɔlen don hakili bɛ jigin a la yee jumɛn ka jabɛ wala tara ni nkɔnifɔla dumanw baro wulila hakili bɛ jigin a la Kɔkɛ Ncinin Hayidara nka a tɔgɔ tɛ tunun dɛ barisabula a sera ka fɛn dɔ dilan ni k'o bila dugukolo in kɔ kan kɛmɛ kɛmɛ fa a delila k'a fɔ a ka barow la don dɔ ko dugukolo ni cɛbakɔrɔ y'i kali ɲɔgɔn ye ko dugukolo ko cɛbakɔrɔ ma k'a b'a ka setigiyaba in bɛɛ la k'a b'a ka jamalenyanba in bɛɛ la ɲana feere min sigilen ɲagani na n'a bɔra ko don dɔ k'ale bɛna ta ka bɔ dugukolo in sanfɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ ko ka taa bila dugufin ni duguwulen cɛ k'i n'a fɔ ko n gɛrɛ mansa ba y'a den delila ni k'a fɔ a ka barow la don dɔ cɛ dalu feere bolo ko nka ko cɛbakɔrɔ ko dugukolo ma k'i bɛ se ka ne bu dun ka ne kolo dun i bɛ se ka ne tunu ka bɔ i ka k'a fɔ dugukolo in kɔ kan pewu ne t'i ye tuguni nka ne ye kɛwale min kɛ o b'i to dugukolo in kɔ kan san ba yirika a b'u ni su k'i m'a ye ko Samori Ture tɔgɔ b'i fɔ Dawuda dɔgɔkɛ est ce que o ye b'a yɛrɛ tɔ bɛ yen bilen wa Bakari dɔgɔnin a b'u ni ee kabako o ko jagolomuso dɔ bɛ kɔnɔya dan kɛ ne bange ma diya i la ali dɔ i jɛgɛ bila kurukuntigi de janko kamalenkuntigi bari muso dɔ jigili jalen tɛ dɛ i ni fama ye ni waati ni se ka ɲini bara muso mori dugu ni waati don n bɛna nkɔni dɔɔni f'i ye Kɔkɛ Ncinin an ka bi baro bila yan ne ye Laya Sagara ye Donsokɔni animateur ka alimami kɔni Laya Sagara kuma ma yɔrɔ a ka sayɛlɛmaw bolo dalen kuma ni man ko n nkɔnifɔ isuw bɛna t'i tigɛ bila cɛjuru ka la taga kaburu lolo lolo a bɛ bɛn o wɛrɛ ka ala deli yanni ka dugu Kɔkɛ Ncinin Hayidara an ka bi baro bila Ala yan ɲɛnamaya bɛ kɛ ɲɛnama don i kɔ bi mago tɛ dilan la ɲɛnama ka dɔn k'ale tɛ baara la miiriw janyara bi kosɛbɛ sogo y'a fɔ ɲɔgɔn masa Musa miiriw janyana bi kosɛbɛ ne bɛ ni baro dɔɔni bɔ ne bɛna Madu Sangare ɲɔgɔn bɔ min a ka kɔnɔnajɛlenya filaninw jamu na wulili bɔlen a n'a ka kɛn fɛ la jamu bɛna nkɔni bila est ce que namara fama bɛna a ɲɔgɔn sɔrɔ k'a tuguni ji bila sinji Kɔkɛ Ncinin Hayidara namara fa i y'a dɔn k'a fɔ Madu Sangare sara namara fama ma ko den n'a ba bilaha nkɔni fɔla den n'a ba k'an bɛɛ kɛ nka ko tɛ ala kɛɲɛ ale de ye mansa ye wayidun ko filaninw jamu bɛna nkɔni bila mansa woro mansa kɔni an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ K'a da kanuma ni ladabaw tulo kan. Bayaden Madu Sangare a ka diɲɛ toli fatuli o bɛna tile 40 sɔrɔ, o bɛ bɛn uti kalo tile 8 ma. Kabako. Tile 40 sarakabow mana ban uti kalo tile 8, a bɛ bɛn alamisa don dɔ ma, juma min bɛ da o kan, n'o bɛ bɛn uti kalo tile 9 ma, Bamakɔkaw fɛ yen, Jikɔrɔni balontan terrain, Madu Sangare ale ka denbaya kɛrɛfɛ. N bɛ Zari barika da. A somɔgɔw N'o ye commissaire Zari de ani kanubaw, Polisi u y'a labɛn ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma. Ani donsokɔni fɔ ko ka taa Madu Sangare ka ko laban kɛ. Su kolen yɔrɔ min na, a b'u nalen. Tasibila tɛna k'a ye tasibila min kɔ, waleɲuman dɔn tɛna k'a ye waleɲuman dɔn min kɔ, olu seko n'u damayira ye fɛn min ye. A waati u b'o faga k'i don ni so ko fɛnɛ. Jinɛ Idara k'u bɛ t'u seko kɛ. Ka nama ɲɛnama minɛ. Ka taa si ka donsow lakulonkɛ, ka somaw lakulonkɛ. Ne kɔnɔ ma fa ye kabako ko ne ka nama fɔ ale ye, ko nama kana fɔ bɛɛ ye dɛ. Ka bɛɛ ni ko bɛɛ dan. I la nama fɔli daminɛ. Diɲɛ ye kabako ye. I ma nama kɔni fɔ ka mɛn kabako. N'i tɛ se ka nama minɛ, i kana bɔ nin kɔni na dɛ. Serifu jigiya saya ma. A faga ladi f'i ka se ka ɲɛnama minɛ. O jinɛ Ayidara jigiya saya ma ye. E ma mɛn wa? Alo fili bɛ n bonna. Cɛ ye kɛmɛ kɛmɛ minɛ. Yɔrɔ wele bilalen don Buguni bɛɛ ma. A ɲininen don Buguni bɛɛ lajɛlen ko maa si kana to kɔ. Ee. Bamanan k'u terikɛ. Nana mana denkɛ lasi minɛ. Bamalaka ya zadigi denkɛ buwa. Bɛɛ de y'i da karati la nɛriti la. Ɲanga yɛlɛma i bɔ bolo ko barika da. I n'i ka dusukun jɛlenya. Ko denkɛ kelen ma. Ni dusukun jɛlenya bɛ maa don arijinɛ. Baya den ta ya. Ni limaniya bɛ bunadamaden don arijinɛ. Baya den ta ya. E ka jinɛ dɔ kɛ, i ka mɔgɔ de bi dɔ kɛ, a b'u k'i yɛrɛ dɔ kɛ. Masa nin ka sani dugu la, Ala kira kanu kama. Mɔgɔ min mana fa denkɛ Mamadu di, i mana misiri wɛrɛ kɛ, mɛ i tɛ fa tɔgɔ mɛn, i tɛ ba tɔgɔ mɛn, Arasulu ma sɔn ni su. Tɛmɛ ko caman kɛra kumaso in kɔnɔ yan. Ala ka kanu yira namara faama la kɔnɔ. Kumajira bolo ja bɛ min ye kabako mana sumu nɔ. Wa donsoya jira bolo ja bɛ min ye abu ni sun. I bɛ ka ɲɔgɔn. Sabulaka kun ka don la k'i yala k'i tɔgɔ ma dɛ, wɔlɔjɔba tɛ so to. Wɔlɔjɔba tun bɛ sɛgɛn, bagayɔgɔ tun don. Ee, ti mɔne ka ja bɛ wala daraba tele. Sabu ɲuman tɛ ka tigi ni sun. Sabu ɲuman tɛ bɛɛ bolo. A b'u bɛ se ka mɔgɔ bɔ nɔgɔ la. A bɛ ban na. E mako min na, i ma abu ye dɛ. Denmisɛnnin fitinin. Wa fununkɛni min n'a hakili ɲɔgɔn fɛ o. K'ale de ka ɲɛnafilila mɔni ma jɔ. K'ale fa tɔgɔ kana don a kana sa diɲɛ kɔnɔ. Ɲɛnafili man ka sa o. Waati kɔfɛ o tɛ waati, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati. Donsobaw, a ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaaya so fɛ. Bi wulada in na, kulun sera sama. Jɛmukan in n'a banna sisan, a bɛ taa Tamara production. Tamara ale ka page belebeleba mun YouTube fara Facebook. N'i donna o sanfɛ, i b'an ka nin jɛmukan ninnu sɔrɔ. I ka min kɛ ne kɔnɔ ye ka da don. I ka min kɛ ne kɔnɔ ye dunuya kɔnɔ fa ka ɲɛfɔ diɲɛ ye. Ne wale bonya barika la a b'u ye. Aba Jakite musow ka N y'a fɛn o kɛ ncini Ayidara. K'a ta misi ma ka na bila Mansa Musa. ka na bila bankɔrɔ la ka na bila su. Jigiya minɛ tun sigilen bɛ jigiya bulon. La lɛ fana na a b'u ka fɛn bɛɛ kelen kelen. Jigiya minɛ tun sigilen bɛ Mansa Musa Sumaworo. Yɛrɛ ɲinɛ ka tila ka na kɛ 20,000 na. Farafin den yɛrɛ yɛrɛ. Ne b'i baro fɔ diɲɛ ye fa abu ni su. Barika. Madu Sangare kanu n'a kɔni Mansa O de Musa. ka bankɔrɔ wele ka dun ne la Abudramane wele. A barika Madu Sangare ka ɲɛnamaya kɔnɔ, n b'i fɛ la kɔni. Wa zolotigi jumɛn min kutatigi mɔrɔ min. A barika Madu Sangare fana yirali la diɲɛ la. Ko jami dana jɔ tɛ dana girisa. Cɛ ye hɔrɔn ye. Walahi. I ma dunu ka mɛn balakantɛ den bɛna donna bolo ɲɛ diya la. Mada ngila da fana mana bi na ka mange ka dɔrɔn k'i banki. Ala tɛ mɔgɔ dilan la n'a min na kan. Ka bɔ Moptikaw ko ne ko k'a ni ko. Moriden tiɲɛ tɛ. Buyi da kelen na kan nɔ. Bamana furu do ni surabɔ sugunu ɲaba. Mɔgɔ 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 dɔgɔya dɔn. N'a y'a karafe ne kuma kalama o tun ye Bakari Sangare namara faama. Bi sibiridonya ba in na ni a y'a sɔrɔ an donna maa min kasi la, an bɛ hakɛto ɲini ka o tigi fɛ, ka yafa ɲini ka o tigi fɛ, o k'an to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye, o k'an to mandemori ye, o k'an to kɔni fila ye. Bolodala ma b'an tɛnɛntigi min ni o dɔgɔya. Aw k'an bɛn sini dimanche ni Ala sɔnna a ma. Wa don ma b'a marifatigi min ni o bɛna jaya. Umaru Wage diɲɛ man kɛnɛ. Na dana wula ma ne kɔnɔ kolon na. Aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma, nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, 13h clé GMT. I ka goro kana bila fɔ bɔdɔ kɛ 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 sokɛ kelen kɛ taa jujɔ kun de ye fini kankala. Jɔnni wale kun kɛlɛ la ni fila t'i bolo. A wuli ɲɔgɔn la. Ɲuman ko kun kɛlɛ la fila t'i fɛ karamɔgɔ ɲuman t'i bolo a b'i to ko saba la. K'ale bɛ mɔgɔ ɲakɔrɔ, k'ale kumu ɲakɔrɔ, k'ale tɛ mɔgɔ ɲakɔrɔ, k'ale bɛ kumu ɲakɔrɔ, kumu tɛ k'ale bɔra sɔngɔ dɔn. Ɲuman k'ale bɔra k'ale lamuso ba jalo ɲɛ la a bɛ cɛ bonda caman tɔgɔ ma. Jɛni wale kumu kɛlɛ la fa ye ni fila t'i bolo. Mamadu Jɔnjuba. I bɛna kumu kɛlɛ la fila t'i fɛ karamɔgɔ ɲuman t'i bolo. Ne ɲama ma kɛ fure ni ɲama kɛlɛ dusu tɛ kɛ fure ni fo kiyama. A wuli ni sun. N'i y'a ye an tɛ dun kɔni fila tuguni dun si ba de sa la. E bɛ k'a dogo la n bɛ dun kɔni ɲɛ kelen k'i ye. Danbaga kun di lu. An ɲɔgɔn nama dun an nama baga dun. Dankɔrɔ dun. Ni ma dun ka lɔnni ni dugu ma waati lu. Sabalakɛ dun tɛ la k'i yɛrɛ babilen bi dɛ sɔnna bi. Fayobu. Mande jija ma dun lɛ turamaga lale tunukan yɛ balakan tɛ. Dankɔrɔ dun. Sudala dun. Ni ma dun ka mɛ. Wa ne bɛ ŋɔni fɔ k'u ye, sumaya ŋɔni fɔ k'u fɔ ye. Ne ni ŋɔni ka kan. Ne wo dɔ dan tu rɔ. An y'o dan turu bala to misale wasono. Danfagatu. Sudala tunu. Imadu ha mamari. Dubadala sayala maga ajuru yambela lundoro dubadala ajuru yambela sayala dubadala sayala maga ajuru yambela sayamunu munu ma dubadala sayala maga ajuru yambela bajona munu munu ma dubadala sayala magale ajuru yambela lundoro amunu munu ma dubadala sayala magale ajuru yambela lundoro sayamunu munu ma dubadala sayala maga ajuru yambela bodingene dogone ma dubadala ya maga ajuru yambela iride bari bile ma gajro de damlendo sayala maga ajuru yambela bugeida bile pangoni golaro sayala maga ajuru yambela gadonni dogone ma juma longele je sayala maga ajuru yambela no sayamunu munu ma dubadala sayala magale ajuru yambela lundoro amunu munu ma dubadala sayala magale ajuru yambela lundoro sayamunu munu ma dubadala sayala maga ajuru yambela ajuru duluga dubadala sayala maga ajuru yambela wala babe mo ma dubadala ya ke jo tajna mande ala.